manqué. Bon, maintenant, la vidéo d'amener Ukrainien à capitale de intro qu'on a la expliqué à Kafoko, il y a bombardement pas de Ukrainien à capitale qu'on a bis au Madaïna lundi de octobre kalo que les bis avant Nikele. Bombardement où est missile baden de Blagataï, témoin baden de Bora, donc Wake Moussara ou Mafo, on a expliqué à Tomi Kafoko, il y a beaucoup de centrale électrique ou de visée ni Watina. Yoron Munumbeseka Kesababuye ka courant produit ka di Ukrainien à Jamana kono deuma, donc voilà ça ou kana blanene la, ani dibikana duga Jamana kono, anubeseka jisoro tokomi, donc il y a commandant croyant abnafo aga stratégie o de abugo de viser kuchi wala saka jamana kono den bla deguna u ka wuli ka bla mogo nun contrôle nene ni minogo ni divier jamana kono den segen donc là u b'a fɔ ku ka kɛlɛ dabla u soit u caman be boli donc u soit u be paniquer o de u ka stratégie ni wagati na donc ama dogo mogo sila kunu vidéo kono nya expliquer na ka fɔ ko ukrainien u attaquer russe ka bâton do la 10 sans fait Sébastopol la Crimée c'est-à-dire que dugukolo mun nene do russe fait depuis 2014 wagati la Ukraine konna la donc russe ka sur si bâton do re mais 10 sans fait ayira la ka fɔ ko drone do de tarachi a dola mais risu ya ira ka foko dega bamake wa fene mo massa en plus au bonen ko fe mo mni a ese ka ko inke wula segin wugunu ga baton gen kula segin bon risu koni ga côté là olu ya ira ka foko Angleterre spécialiste do c'est-à-dire ga marine mo ka spécialiste do de farla ukrainien kan ku deme kan ya taki inke olu ga baton contrôle donc Angleterre bora ka demati ka foko lu kum farale tout kan wati la na explique na ka foko ni attaque fin kera risu contrôle chen folo la attaque do kera risu contrôle la Crimée utara risu ga dépôt de carburant ni fendo uchi ambe balmuna irisu e revanche ta ka tuka capital kono ka Chili baden ke nuga misilu ye o bonen fene ko fe Chili do kera Belgorod Ukraine ni risu ge frontière fan fe risu ka ville do be Ukrainien ye attaque do ke uga dépôt de carburant do contrôle ni fene uga camp d'entraînement do fene be uga sura sube entraînement ke base ni fe mununa donc marfa do chira yen ka sura sitan kele bonanina o kele risu ye attaque wore ke Ukrainien nga capital contrôle tuni donc ambe balmuna wati temenona donc risini la Crimée ni nyonche du kolo mumena risu fait depuis 2014 wati la donc Vladimir Poutine kunye pombado glan 2018 wati la bebo la Crimée kata Russie donc Ukrainien ya décidé kata bombe dochi au point sans fait ka point parti dochi au Chili insistant Russie ya décidé ka riposter ka revanche bado tawa capital kan donc kata missile bishegini ko bla kata jigi Ukrainien nga capital kan o euro badenechi o missile ni kera sababuye donc drone ni missile de doni mafli o kera sababuye Ukrainien courant tikeru ga euro baden la o ga ville baden be courant kun tikeru la jamana kono den chama chirana nene ni fenye ka déplacer ka bo zone do la courant euro mununa ado yere boruga jamana kono akera routine de sisa ni Ukrainien attaque fin ke risu contrôle la akera parti munu référendum kera e dugukolo munu minena risu fe Ukraine konna la o akera risu yere ga dugukolo sans fe o ni attaque fin kera Ukrainien fe risu be riposter ou beta ou ga capital kono kata missile baden blaga jigi ou kan donc binem kera risu ga baton kan kunu donc au bonne ko fe vidéo kele na nya expliquer na kavoko il est fort probable que lundi donc soit dimanche donc risu ba décider ka revanche do ta Ukrainien kan donc a budum bora sira fait bilendi donc sur actualité au borana e ka ira kafoko risu ye attaque massive ba de ke Ukrainien nga capital kono ko e missile baden de blaga ta jigi yen kan donc yoro munu be courant produit ani jini fennu ka di jamana kono de ma u ye yene ci donc témoin do ya ira kafoko olu flene watimna partiellement Ukrainien nga capital kono parti do be courant ni jit gelendu la complètement donc ale kelen ke ama jisoro alu flene watimna ko courant euro do la jit euro do la et tout donc ani fene ko jamana kono don sirane mbari do uga capital kono bon actualité au borana e ka ira ka foko somada ina risu ye misila ke mblagata jigi Ukrainien nga capital kan abe misil biduru bo abna fo Ukrainien sera ga dola segi me baden de aga siblu atteint utara Ukrainien nga centrale électrique de chi na fa ba kala ma wati temeno na nya expliquer na ka foko Ukrainien nga président Volodymyr Zelensky borana e ka ira ka foka mago be bouclier anti-missile de la c'est-à-dire munu te bouclier anti-missile donc kelege minando de do mo ba permettre ka missile la segi ani drone nu donc la segi ku fli ka tawro wore aga na jigi ga jamana kan donc Ukrainien nga président Volodymyr Zelensky bora ka kashi ka mago babe o de la occidentaux ye do blakata mais c'est pas suffisant donc quantité munu blala ka dama o ta permettre ka se ka capitale na ga ville ban nous protéger donc ni wati na mago babe o lu de la mais munu blala ka ta dama abna fo lu fene be ka bara doke parce que la ka foko missile baden e tara jigu ga capitale kan mais o ga bouclier anti missile sera ga do la série donc témoin do borana e ka yira ka foko capitale droma attaquer ville do fene be missile tara jigi yen fene kan donc ayira la ka foko bouclier anti missile ou kelen ga risu ka missile do la série atara jigi jamana do de kanu ba wole ko Moldavie déjà munu te Moldavie donc jamana do de do frontière bani Ukraine ni nyonche ayira la ka foko missile do tara jigi ou ga village do kanu ba wole ko Naslavska donc a jigine au village kan a fora ko mo ni mato ala mais ou ga fenêtre baden e tira habitation do fenêtre ni fon tira ani yoro chama fenêtre tiena missile koson donc ou ga ministre de l'intérieur bora ka kuma ay kuma fo réellement ta donc pour le moment mais ko fa
ma ka communiquer ɲini ka kalan n'a sɔrɔ u fɛnɛ bɛna réagir nin ko in na déjà mankan dɔ b'olu ni Russiw ni ɲɔgɔn cɛ parce que Moldavie ni Russie tɛ bɛn donc parce que dugu fitinin dɔ de fɛnɛ bɛ Moldavie dugu fitinin tɛ mais a ka bon dɔɔni o dugu in fɛnɛ bɛ kɛlɛ dilan a ka indépendance ko n'u b'a wele ko Transnistrie donc o dugulamɔgɔw ni Russiw de ka di Russiw bɛ k'u dɛmɛ u bɛ gazi ni fɛn ninnu bɛɛ d'u ma fu ani fɛnɛ Russiw ka sɔrɔdasi dɔw bɛ yen u bɛ ka mɔgɔ ninnu dɛmɛ donc en plus o bɔlen kɔfɛ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye parce que kɛlɛ daminɛ wagati la Ukraine ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ a yirala k'a fɔ ko donc Transnistrie ye fɛn dɔw cira yen donc Transnistrikaw ko olu n'i ma fili ko Ukrainiens de don ou soit Moldaviw de ye ko in kɛ olu fɛnɛ tun bɛ fɛ ka mankan dɔ wuli walasa u ka sɔrɔdasiw bɛ se ka don Ukraine kɔnɔna la cogo min ka kɛlɛ k'u fɛ mais nin wagati n'a yirala k'a fɔ ko Russiw ka missile dɔw cira Russiw fɛ ka taa Ukrainiens ka antimissile y'a lasegin donc missile in fɛnɛ taara bin Moldavie dugu fitinin dɔ kan n'u b'a wele ko Naslavka donc a jiginnen yen ka san ta dɔn n'a sɔrɔ Moldavie fɛnɛ bɛna sɔn k'i sen don kɛlɛ in na ou soit olu fɛnɛ bɛ siran Russiw ɲɛ ou soit u bɛ siran Russiw ka sɔrɔdasi minnu fɛnɛ bɛ Transnistrie u kana na du kan ka kɛlɛ dɔw fɛnɛ wuli Moldavie kɔnɔna la parce que olu fɛnɛ tɛ OTAN kɔnɔna la OTAN mɔgɔw Spare wertvolle Zeit mit deinem E-Commerce-Business. Entdecke die Central Business Software. Manage mɔgɔw tɛna se ka n'u défend donc an ma sigi ka makɔnɔ réellement n'a sɔrɔ u bɛna réaction min kɛ nin ko in kɔfɛ en plus o bɔlen kɔfɛ Ukrainiens ka capitale maire n'u b'a wele ko Vitali Klitschko donc boxeur kɛlaba dɔ de tun don mais sisan a kɛra capitale maire ye Ukraine kɔnɔna la o bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ ko sɔgɔmada in na Russiw ka attaque in kɔfɛ k'u ye missile 50 de bila ka jigin olu ka capitale kan missile ninnu kɛra sababu ye donc ji tigɛra u ka jamana kɔnɔden dɔw la c'est à dire u ka capitale kɔnɔ n'i ye jama sigi 100 sara la ji tigɛra 80 bɛɛ la c'est à dire n'i ye sow sigi 100 sara la so 80 de bɛ ji tɛ yen mais mugan ye ji bɛ yen u b'a fɔ u ka jamana kɔnɔdenw ɲɛna pompe bɛ mɔgɔ minnu kɛrɛfɛ u ka taa ji ta yen donc entreprise min ka baara ɲɛsinnen dɔw ma u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ walasa ka se ka na ni ji ye k'a di u ka capitale mɔgɔw ma et tout en plus o bɔlen kɔfɛ témoins fɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko capitale dɔrɔn tɛ ville dɔw fɛnɛ missile taara jigin yen fɛnɛ kan et tout donc nin yɔrɔ la mɔgɔ caman bɛ ka question poser a yɛrɛ kun waati bɛɛ i b'a ye occidentaux ka média la k'a yira k'a fɔ ko Russiw ka missile banna ou soit u b'a yira k'a fɔ ko fanga t'u la bilen ka taa bin Ukrainiens ka capitale kan ani fɛnɛ u ka sɔrɔdasiw fanga banna u ka aériennement u tɛ se ka frappe baw kɛ bilen donc ko bouclier antimissile bɛ ka taa d'u ma mais o bɛɛ la an b'a ye don o don ni fɛn dɔw kɛra Russiw ka côté dɔ la i bɛ bali mun na Russiw bɛ wuli ka t'u ka capitale yɔrɔ baden ci k'u ka centrale électrique ci ka kɛ sababu ye courant ni ji tɛ di jamana kɔnɔdenw ma donc o côté la est ce que mɔgɔ t'a bila kunna k'a fɔ ko réellement est ce que Russiw yɛrɛ de tɛ k'u privé ka taa jigin Ukrainiens ka capitale kan ka cili baden kɛ sinon a se b'u ye ka cili kɛ capitale kɔnɔ mais u tɛ ka sɔn de k'a kɛ donc ni exemple de parce que waati bɛɛ ni Ukrainiens ye attaque dɔ kɛ u ka territoire dɔ contre la que ça soit la Crimée ou soit territoire minnu référendum kɛra yen ni attaque juguba dɔ kɛra yen ou soit n'u ye frontière tɛmɛ ka taa Russiw fɛ yen an bɛ bali mun na Russiw fɛnɛ bɛ wuli n'u ka missile ye ou soit u ka drone ni fɛnw ye ka taa cili kɛ u ka capitale kɔnɔ en plus point min fɛnɛ an kan k'o souligner o ye drone kamikaze ninnu de wagati tɛmɛnenw na le fait que Russiw ye Iraniens ka drone kamikaze utiliser Ukrainiens contre la mɔgɔ baden de bɔra k'a yira k'a fɔ ko Russiw ko kɛlɛkɛminɛn t'u bolo bilen f'u bɛ ka Iran de deli u ka drone kamikaze Shahed bila ka d'u ma walasa u ka se ka Ukrainiens attaquer ko b'a yira k'a fɔ k'u ka kɛlɛkɛminɛnw banna mais ni attaque in kɔni la u y'a décider ka wuli n'u yɛrɛ ka missile de k'u bila ka taa jigin u ka capitale kan u ma drone Shahed foyi utiliser donc kɔrɔ de ye k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko réellement n'a b'aw kunna k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn foyi t'an bolo f'an bɛ Iran de deli u ka kɛlɛkɛminɛn d'a ma kuma in tɛ tiɲɛ an bɛ attaque baden kɛ Ukrainiens ka capitale kɔnɔ n'an yɛrɛ ka kɛlɛkɛminɛnw ye wa an bɛ cible minnu fɛnɛ ko u bɛ atteint ka sɔrɔ u ma se ka intercepter et tout parce que a yirala k'a fɔ k'u ka fɛn baden de ci bi en plus o bɔlen kɔfɛ maintenant an bɛna kuma alikama ko in de kan kunu video kɔnɔna la n y'a expliqué ɲɛna k'a fɔ ko Russiw y'a décider k'u retirer ka bɔ accord dɔ la bɛnkan mun signena u ni ONU mɔgɔw ni Turkiw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ ko u bɛna sira wuli ka bɔ Ukrainiens ka alikama ɲɛ a bɛ se ka bɔ cogo min ka taa feere diɲɛ ma donc ONU mɔgɔw ni Turkiw fɛnɛ ye layidu kan di Russiw ma k'a fɔ ko n'a ye sira wuli ka bɔ u ka bateaux ɲɛ u ka bɔ ni alikama ye ka taa feere diɲɛ ma walasa kɔngɔ ka mɔgɔ caman bila parce que farine ni buru ninnu sɔngɔ gɛlɛyara ani makɔrɔni ni fɛn caman gɛlɛyara ka sababuya kɛ alikamako ye parce que Ukraine ni Russie fɛnɛ bɛ alikama baden produit diɲɛ kɔnɔ donc Russiw kɛlen k'o layidu kan di ninnu ma ninnu fɛnɛ ye layidu kan d'u ma k'a fɔ ko sanction binnen don aw kan o kɛra sababu ye a ka alikama tɛ ka se ka bɔ mais an fɛnɛ bɛ sira dayɛlɛ aw ɲɛ a ka alikama n'a ka engrais Russiw a bɛ se ka bɔ n'a ye ka taa feere diɲɛ ma donc u bɛnn'o kan u y'a signé donc sira dayɛlɛna Ukrainiens ye a yirala k'a fɔ ko o wagati la k'a fɔ ko Ukrainiens ka alikama mun tun bɛ silo la yen u ka port la mun tun gardelen don yen a tɛ ka se ka bɔ tonne million 20 ni kɔ bɔ o de tun bloquelen don u ka port la a tɛ ka se ka bɔ donc le fait que accord in signéna o commencera ka bɔ n'a ye accord signé ni wagati in cɛ a yirala k'a fɔ ko tonne million 9 ni kɔ de sera ka bɔ ka taa feere diɲɛ ma donc u ye ɲɔgɔn accusé Russiw ko k'a bɛ ka taa feere faama jamanaw de
ma donc u tɛ ka taa feere fantan jamanaw ma i n'a fɔ Afrique ni Asie ninnu donc Volodymyr Zelensky bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ k'u retiré ka bɔ accord la u ye sira da olu ɲɛ u tɛ ka se ka bɔ ni alikama ye et pourtant olu bɛ ka taa alikama di Afrique ni Asie de ma donc u bɛ ka to ka ɲɔgɔn contrôle di bref bi lundi don octobre kalo tile 31 actualité u bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ ko non seulement Russiw y'u yɛrɛ retiré ka bɔ accord in na mais en même temps u tilala ka sira de da Ukrainiens ka bateau ɲɛ tuguni k'a fɔ ko alikama tɛ ka se ka bɔ donc n y'a expliqué ɲɛna k'a fɔ ko Turki ni ONU mɔgɔw de tun ye bɛnkan in signé u ni Russiw ni ɲɔgɔn cɛ u tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko u bɛna décider ka sigi k'a fɔ dɔ organiser u ni Vladimir Poutine ni ɲɔgɔn cɛ k'a deli walasa a bɛ se ka bateau wuli ka bɔ Ukrainiens ka bateau ɲɛ cogo min a bɛ bɔ ni alikama ye ka taa feere diɲɛ ma ONU mɔgɔw yɛrɛ ka secrétaire général n'o ye Antonio Guterres ye ale y'a yira k'a fɔ ko sigi k'a fɔ dɔ yɛrɛ tun b'ale ni Ligue arabu mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ arabu jamana minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka ligue dɔ dilan c'est-à-dire sigi k'a fɔ dɔ tun b'ale ni olu ni ɲɔgɔn cɛ mais a bɛ o bɔ a ma ka sɔrɔ ka taa Russiw fɛ ani Poutine ka sigi ka kuma parce que crise alimentaire de bɛ en jeu ni wagati in na parce que ni Russiw y'a décider ka nin sira in datugu kɔngɔ bɛ sɔn ka jamana baden de minɛ donc o hukumu de kɔnɔna la k'a b'o sigi ka fɔ in bɔ a ma a bɛ taa Russiw fɛ u bɛ sigi ka kuma walasa Poutine bɛ se ka sira dayɛlɛ Ukrainiens ka fɛn ɲɛ cogo min a bɛ bɔ ka taa feere diɲɛ ma donc waati dɔ la i b'i miiri i b'a fɔ ko kɛlɛ in tile bɛ jɔn de bolo n'a ye Russiw ja don kelen ta kelen u bɛ kɔngɔ bila diɲɛ bɛɛ la n'aw ja don kelen ta kelen u bɛ wuli ka taa bin ninnu ka capitale kan ka cili baden kɛ et pourtant dɛmɛ bɛ ka taa d'u ma wari ni fɛnw bɛ ka taa d'u ma sanction bɛ ka bin Russiw kan donc franchement waati dɔ la n'i miiri i b'a fɔ ko puissance ba b'olu de bolo donc n'a y'u ja u b'an ka buru sɔngɔ gɛlɛya n'a y'u ja u b'a fɔ k'u bɛ sira datugu donc c'est incroyable quoi ni actualité fila in de tun b'an bolo bi sɔgɔmada in na j'espère que a sera ka faamuyaba sɔrɔ a la si télé le cas